Mala a bɛ ne miiri la taga kalanfa kanulen de la mun kɔni jijalen don a ka kalandenw ka kow la ani fana a ka sigidaladenw ka kow la wa hadamadenya kɔni ka di a ye kosɛbɛ. Walz bangina West Point, Nebraska wa a y'a ka denmisɛnniya kɛ Valentine maa ba 200 ani 600 de bɛ o dugu la o mun dɔnnen tɛ kosɛbɛ politikimaw fɛ. An ye Tim Walz ka politiki baro kɔni lajɛ k'an to yɔrɔ jan wa an yɛrɛ tun sigilen tɛ ni nin ye. Walz denmisɛnninma fongo bon ni o ye kansɛri ye o tun ye a facɛ minɛ o de kosɔn u tun yɛlɛmana ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taga fo kilo 160 ɲɔgɔn ka taga u magɛrɛ u ka duba la. Ne kɔrɔbayara Butte, Nebraska mara la maa 400 de bɛ bɔ o dugu la wa n tun bɛ kalan di denmisɛnnin 24 de ma. Tim Walz somɔgɔ dɔw yɛrɛ sigilen bɛ o mara ninnu na hali bi. A bɛnkɛ Jerome Raymond ale tun ye sɛnɛkɛlan ye wa ale ko k'a bɛna kala ta a dencɛ ye nka a sigalen don a dencɛ ka maɲumanya o kana bali ka se ka fura sɔrɔ diɲɛ gɛlɛyaba dɔw la. Denmisɛnnin ɲuman tun don, farikolo ɲɛnajɛ tun ka di a ye. Ne ma dala n'a bɛna sigi disi da Putin disi la. Tim Walz kɔrɔbara Midwest togodaw la mɔni ani ye sogofaga tun ka di a ye a m'a ka marifa fana kanu dogo a ka banfula o yɛrɛ man ka di demokratiw ka jɛkulu maa dɔw ye. Kungo sogo fagali o ye Nebraska tagalan ye o de y'a to an y'a ka banfula in kɔni kɛ an taamaɲɔgɔn ye. Wasa ka facɛn waleya o mun tun bɛ Korea kɛlɛbaw la, Walz fana tagara Garde nationale fɛ k'a to sanji 17 da. A y'o baara kɛ san 24 kɔnɔna la. Nka togodalama dɔw fɛ hali n'o y'a sɔrɔ marifa kɔni man ka di kosɛbɛ Tim Walz ye, o si t'a jira k'a fɔ ko togodalamaw taabolo ko bɛ a la. Galontigɛlan de don, jamana sariya filanan o de bɛ marifa matarafali sinsin. Ne kɔni ne tɛna a ka marifa minɛ a la i n'a fɔ dɔw b'a fɛ k'an ka marifa minɛ a na cogo min na. Tim Walz ale bɛ kɔnɔtiɲɛ jukɔrɔma don wa o fana yɛrɛ de ye fɔɲɔgɔnkɔ ye a Nebraska maa caman ni ɲɔgɔn cɛ. Sabula yen egiliziw kɔni olu tɛ kɔnɔtiɲɛ fɛ abada wa yen kɔnɔtiɲɛ jalakili tamasiyɛnw kɔni olu carilen bɛ yen. Fɛn mun kɔni ka bon ne ma ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan o ye hadamadenw ka lakanali de ye. Maa mun bɛ kɔnɔtiɲɛ kɔni jalaki ne bɛ kala ta o de ye. A tɛna ne ka kala sɔrɔ. Walz y'a ka kiimɛli sɛbɛn kɔni sɔrɔ Chadron State College de la k'a sɔrɔ Donald Trump kɔni man ka di kosɛbɛ o dugu la. Kalanso ɲɛmaw yɛrɛ tun ye Donald Trump mandiya tamasiyɛn yɛrɛ dɔ bɔ yen o mun tun layɛlɛla kalanso in sanfɛ a kanuba dɔ fɛ. Mile Bannon, Chadron sigibaa dɔ ale b'a ɲɛfɔ ko Tim Walz bɔli togoda la ko t'a jira k'a fɔ ko togodalamaw bɛɛ lajɛlen bɛna kala t'a ye. Politiki kuma kɔni o fɔɲɔgɔnkɔ ka bon o y'a to a kuma kɔni tɛ kɛ du caman kɔnɔna la. A yeli o kɔni ka di maa caman ye nka ne ma dala ni o bɛna o hakilinaw yɛlɛma kalata in kun kan. Dɔw b'a fɔ ko Walz bɛ ka Nebraska kɛ sangawuli ye nka nin togoda in na hali n'o y'a sɔrɔ i ni maaw bɔfan ye kelen o t'a jira k'a fɔ k'u bɛ kala ta i ye. Mali fangaso 2 jigiɲɛ ani dugujukɔrɔ nafolo ma fɛnw farala ɲɔgɔn kan ka laseli kɛ ko ka dansigi kɛ sanubɔ cakɛda dɔw ka baara la ani fɛnɛ ka dɔwɛrɛw bɔsi ka olu bila foroba cakɛda dɔ ka bolo kan yaasa ka jaabi sɔrɔ nin taabolo ninnu kan an ye wele bila sɛgɛsɛgɛlikɛla sɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla ŋana Modibo Makalu ma ayiwa a b'an bolo nɛgɛ kan Modibo an ka foli b'i ye. Ani ce somɔgɔw bɛ di. Baasi t'an na awa i k'i bisimila an ka lamɛnnikɛlaw b'i dɔn kosɛbɛ awa an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye teliya la an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko dansigi kɛra Barrick Gold ka baaraw la ka sababu kɛ k'u ka saratikan ma a labato ayiwa fɛnɛ ka fara o kan yantɛla fana n'ale tun bɛ Anglo Gold Ashanti ani Am Gold bolo n'olu ye Afrique du Sud ani Canada cakɛda 2 ye ka fara ɲɔgɔn kan u y'olu fɛnɛ ta minɛ awa ko k'a bila foroba cakɛda dɔ ka bolo kan nka minisiri ka laseli la a y'a yira k'a fɔ k'o ye olu ta minɛ dɔrɔmɛ 1 na n'a bɛ fɔ ko franc symbolique an bɛ fɛ i k'a fɔ an ɲɛna o franc symbolique ni o kɔrɔ ye mun ye yala kɔlɔlɔ fɛnɛ bɛ nin fɛn ninnu minɛni la wa sabula a y'a fɔ fɛnɛ k'a fara kan k'u bɛna Mali kan ka miliyɔn 30 ani 6 ɲɔgɔnna sɔrɔ a ko la dolari nafolo la. Ayiwa n balimamuso i ni ce i ka ɲininkali la n bɛ ni baarakɛɲɔgɔnw fo ani minnu bɛ k'an lajɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn. N bɛ se ka min fɔ taabolo kura de bɛ jamana sɔrɔko la dugu jukɔrɔ ko
sira fɛ i bɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sariya kura de bilala sen kan n'a bɛ fɔ a ma ko code minier kɔrɔlen min tun b'an bolo o tun bilala sen kan san 2019 donc kura min taara n'a bɛ fɔ a ma code minier 2023 o décret d'application de taara ɲinan juillet kalo la ni ma fili bon mais conseil des ministres ka tɔnsigi min kɛra mercredi tɛmɛnen octobre kalo tile 23 san 2024 o ye yamariya di walasa Yatela ka don jamana ka sɔrɔ kɔnɔna la c'est-à-dire que fɔlɔ Yatela baara daminɛna san 2021 2001 mais baara tun jɔra kabini san 2016 mais san 2019 déjà gouvernement min tun bɛ yen o tun ye a yira k'a fɔ ko gouvernement bɛna Yatela bɛɛ ta barisa n y'a ɲɛfɔ cogoya min na Yatela tun bɛ baarakɛla tuma min na kɛmɛkɛmɛ sarala 20 dɔrɔn de tun ye jamana ta ye i y'a ɲɛfɔ cogoya min na Anglo Gold Ashanti olu tun ta ye kɛmɛkɛmɛ sarala 40 ani Iam Gold olu fana tun ta ye kɛmɛkɛmɛ sarala 40 donc kɛmɛkɛmɛ sarala 80 o de farala jamana ka 20 in kan donc sisan a bɛɛ de ye 100% o ye jamana ta ye mais ni a ma daminɛ Yatela la dɛ Morila fana kɛra ɲano Yatela ka kɛ donc gouvernement ye code minier kura min ta sariya kura min ta dugu jukɔrɔ ko sanu ni dugujukɔrɔfɛnw bɔli sira fɛ o sariya in o b'a yira k'a fɔ ko fo kɛmɛkɛmɛ sarala fo 30 bɛ se ka taa di jamana ma ani 5 kɛnyɛrɛyew ma alors que sariya laban min tun b'an bolo ayiwa sisan n bɛ fɛ teliya la n bɛ fɛ k'i ɲininka teliya la baarakɛla minnu tun bɛ ni sanubɔyɔrɔ ninnu kɔnɔ olu ka koɲa bɛna kɛ cogoya jumɛn na dakurunya damadɔ la sani an k'a kun cɛ bon n tun bɛ ka min ɲɛfɔ sisan ko gouvernement ye société dɔ de bila sen kan ko société SOREM SA o de ye société de recherche et d'exploitation minérale o de bɛna i occuper mine ninnu na mine ninnu bɛna bila olu de o société in de ka bolo kan n'a bɛna partenaires ɲini baarakɛlaw ɲini mɔgɔw ɲini o ni minnu bɛ se ka jɛ ka sanu ninnu bɔ ka baara kɛ n'a bɛ se bon a kɛra cogo cogo jamanadenw de fɔlɔ bɛna ta sanubɔyɔrɔ ninnu kɔnɔna la mais k'a lajɛ fana gouvernement ani kɛnyɛrɛyew olu bɛ se ka ni gouvernement bɛ se ka jɛ cogoya min na ni partenaire ninnu pour que nafa ka se maliyɛnw ma kɛnyɛrɛyew ma ani jamana barisa n'i ye sanu ta sanu jɔyɔrɔba de b'an ka jamana sɔrɔ kɔnɔ a bɛ fɔ min ma PIB n'o ye jamana sɔrɔba ye n'i ye a lajɛ a bɛ taa fo 15 kɛmɛkɛmɛ sarala la mais n'i ye jamana ka sɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma ko revenu budgétaire i bɛ sɔrɔ a bɛ taa fo 25 fo 22 fo 20 kɛmɛkɛmɛ sarala la donc nafa b'o o yɔrɔ de la pour que a se jamanadenw bɛ se ka nafa ta an ka foli bɛ i ye an ka wele jaabili la k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Modibo Makalu de kumakanw ye ale ye Mali sɔrɔ dɔnbagalajɛ sɛgɛsɛgɛlikɛla ye a tun bɛ ka kuma Mali ka sanu bɔko ko ninnu olu minnu n'a taabolo kuraw bilala a ko kɔnɔna la foroba fanga fɛ kan awa sisan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛna ni an selen an ka kunnafoniw ta ko fɔlɔ laban kuncɛ wagatiw ma an b'an tulo kɛrɛmu bɔ sisan a ye to nɛgɛ kan an bɛ segin ka na kɔfɛ ka na laseliw kɛ aw ye. An balimaw ani yantuma a yirala k'a fɔ ko maa 170 bɔnɛna u ka ɲɛnɛmaya la kabini samiya daminɛna Mali kɔnɔna na ka da kunnafoni min lasɛrɛ furancɛ fan maaw fɛ min ka baara ɲɛsilen don gɛlɛyaw o ni balawuko la maa caman fagara ka maa caman fana tɔɔrɔ sanjiba nin fɛ jamana fanga ka laɲiniw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko u ni balawu ko jira u ka ɲɔgɔn ye caman na nka aw yɛrɛ fɛ mun de bɛna se ka kɛ don n'aw natan la ka ɲɛsi walasa ka se ka ni balawu suguya kunbɛn mun de ka kan ka kɛ aw ko di ayiwa an n'an jɛɲɔgɔn baarakɛlaw n'o ye radio Farafina gun kan an bɛna ni jamukan lase aw ma octobre kalo o tile 25 la ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro la aw bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru siraw fɛ n'o ye 001 202 619 02 70 ayiwa ni jamukan gɛlɛn a kana fɔ kɔ dɛ. a kɛlen kɔrɔ kɔ ka l'Amérique jamanatigi kɔrɔ ye ka san 100 sɔrɔ si la Jimmy Carter ye laɲini dɔw kun kɛ a ka denbaya fɛ
kan farabo vewa kunnafoni dila kumana akan awa Modibo Keita be amana labɔ an ye bamanankan na. Philippe Kurlan ale la kolilen bɛ politiki fɛ. Minnu ye buton fila ye minnu feerelen don kosɛbɛ. An ye États-Unis politiki kokɔrɔw feerebabaw ye. Kurlan ale ka magasin tɛ magasin gansan ye. Ale ye Plains feerekɛyɔrɔba ye i n'a fɔ Plains Georgie kɔnɔna na min ye États-Unis jamanakuntigi kɔrɔ Jimmy Carter ale ka dugu ye. Yɔrɔ min na ni dugu fan bɛɛ lajɛlen falen don pano la a foto bɛ minnu kan. Karew bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fotow falen bɛ kalata min ni o bɛ senna o jaw la. Minnu sanfɛ dɛmɛ ɲɛsin bɛ Kamala Harris ma ni o ye démocratiw ka cɛbɔ ye ani républicainw ka cɛbɔ Donald Trump. Hakilina jiginna san 2000 ni san 20 Joe Biden ni ale tun ye démocratiw ka cɛbɔ ye ale ye se sɔrɔ Sumter ale fanfɛlaw fɛ fo ka taa se État de Georgie ma. A dabaliban ka bon kosɛbɛ k'a fɔ yecogo la anw ye jamana ye min bɛ kɛlɛ la. Dasmusumuni fɔlɔw y'a yira k'a fɔ kalata in kɔni seren bɛ kosɛbɛ Georgie kɔnɔna na. Kampaɲikɛla maa fila bɛɛ lajɛlen olu y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka kala bɛ jate. Ali Plains maaba min ye kala fili correspondance fɛ. N dalen t'a la k'a fɔ an bɛna occasion jɛ ka voter. A tun nisɔndiyalen don san 100 sɔrɔli la nka a kun nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka se ka kala fili Harris ye. Jason Carter ale ye Jimmy Carter o mɔden. Jamana ɲɛmaakɔrɔ ka cakɛda min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Centre Carter o conseil d'administration ɲɛmaa ye ale ye. At the end of his 100-year a ka san 100 ɲɛnamaya o banni na o min bɛ senna i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min k'a fɔ a bonyana wolomali la ani a ka politiki waleya laban o min bɛna kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin muso ma min ye farafinna ye walasa o ka se ka kɛ ɲɛma ye n dan b'a la k'a fɔ o nafa ka bon. President Carter's already ɲɛma Carter a delin bɛ k'a yira k'a fɔ ka kala fili Barack Obama ye san 2008 na ko o nafa ka bon kosɛbɛ. Joe Crespino ale ye professeur d'histoire université la Emory. Ale bolo Carter ka karafili o dulon bɛ a ka tiɲɛko la. Kɛrɛnkɛrɛnyala a ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ walasa ka se ka yɛlɛma don hakɛyaw dɔw la hakɛ min bɛ tali kɛ dankarili kan cɛnimusoya o wolomali la. O min bayɛlɛmara Sénat fɛ Ameriki jamana kɔnɔna na k'a to jamanakuntigiya la. voting for the first female Ka kala fili muso ye muso min ye farafinalaka ye ale bolo o nafa ka bon i n'a fɔ dɔnniya min bɛ a la siyako kan a ka ɲɛnamaya la fo ka taa se dɔnniya min b'a la musolakaw olu dɛmɛnniw na u ka nafasɔrɔ siraw o yiraliw la. He wants to see this country brought back together. A bɛ fɛ ka nin jamana kɔnɔdenw faralen ye ɲɔgɔn kan. Ne hakilina la a bɛ fɛ ka dɔbɔ tilatilali la. Hakilina la a bɛ fɛ an ka ɲɛsi waleyaw ma minnu bɛ anw kɛ Ameriki jamana kɔnɔdenw ye ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Ani kɛrɛnkɛrɛnya la hakilina la a dalen b'a la k'a fɔ Harris bɛ se. Bouton Carter o 1100 o kan ka sɔrɔ ne bolo minnu tɛ kelen ye. Philip Kurlan ale y'a yira k'a fɔ Plains kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen sɔnnen tɛ Jimmy Carter ye ani a ye maa min sugandi. Hali n'a y'a ka dɛmɛ yira kɛnɛ kan ka ɲɛsi Kamala Harris ma ni minnu jɛlen tɛ ni Kamala Harris ye olu na yafa kɛ a ma dɔɔni dɔɔni wa u na kɛ a fɛ waati bɛɛ. K'a sɔrɔ kalata bɛ ka surunya Jimmy Carter ale bɛ ka continuer ka furakɛli dɔw sɔrɔ a ka soba in kɔnɔna na o min bɛ a wolodugu donda la yɔrɔ ma surunyala yɔrɔ min ni a ka ko daminɛna a bɛ san 100 bɔ bi. Ni an selen musow ka kɛnɛ kan sisan an bɛna kɛnɛ di kuma di an baarakɛɲɔgɔn Sanu Jɛnɛba ma ka bɔ Bobo Julaso kuma b'i bolo. Kadiatu Anula an ka fori bi an lagɛrɛkɛbagaw bɛɛ nin wagati in na. A ka dɔn ko Bobo Julaso dunyalasigi ma nɔgɔ kosɛbɛ lajuratɔw ma k'a lamu kan anw ka filɛri juguya an ka jɔnmaya tigɛrimaya ale ni an kumacogo k'o filɛ n'o ye. Ayiwa a k'a lɔn ko ninnu n'a ɲɔgɔnna badenw bɛ kɛ sababu ye ka ninnu mɔgɔ ninnu tigɛ o yɛrɛ la fo ka taa dɔw kɛ siradara geribuw ye nka o cɛma i bɛ kelen kelen dɔw sɔrɔ minnu bɛ fanga sɔrɔ ka bɔ olu cɛma ka taa baara ɲini ka ninnu sɛgɛn ninnu bɛɛ dan sago an bɛ bɛn ni lujuratɔ dɔw ye minnu bɛ bolola baara kɛ ka se k'o dara dumuni sɔrɔ o yɛrɛ wɔsijiw ra ayiwa ka kɔn bi ma don an tun ye an senfa ka se muso cɛsirini dɔw fɛ ka taa u ka baara kɛcogow lajɛ an ka jɛn k'a filɛ. Waati caman fiɲɛ bɛ mɔgɔ bila siradara sigira ka derini kɛ Bobo Julaso Wɛnzɛnville Sali Sanu banna o ma. Yatimaden ba ni fara ale ka kalan ma se ka taa ɲɛ nka a ka timinadiya y'a bila fini kalan na kama sɔrɔ se ɲɛnaman t'a kɔrɔ. N tɛ sigi ka mɔgɔ kɔnɔ n ka fɛtaw ra
i n'a fɔ n ka ɲanako ra n bɛ fɛn min fɛ k'a dumu n bɛ fɛ ka fɛn min kɛ hali ka taa balima tugu sira fan fɛ n t'i mɔgɔ kɔnɔ voilà ale yɛrɛ kɛra fierté belebeleba ye n fɛ fɔlɔba a 90% ne bɛ n yɛrɛ ta. Salimata kɔni ka di mɔgɔw ye bari a ka baara ka ɲi Korotimi Usebe kalani k'a fɛ kabini wagati ni. N y'a ka kalani ye a modèle ka ɲi a bɛ se kalani na ne yɛrɛ bɛ kalani k'a fɛ n ka denmisɛnw bɛ kalani k'a fɛ n'an ye fani d'a ma n'an k'a b'a fɛ tuma min na dɔrɔn a b'a bɛɛ kalan ka d'a ma hali ni y'a d'a ma yanni tile 3 k'i b'a fɛ i b'a sɔrɔ. Nin tɛ kunnadiya tɔmɔni ye Sunguru ni ye muɲu caman le kɛ ka sɔrɔ ka se yan bi. N tun bɛ baara kɛ atelier premier min na nin ka a sababuya kɛ a tigi ka filɛli cogoya se ni ye nin a ye n poussé ka bɔ atelier nin kɔnɔ parce que o yɔrɔ fana na nin o janfan kelen-kelen le n bɔ o yɔrɔ la mais bi n bɛ baara kɛra soli bon na. Lojuratɔya tɛ taa tiɲɛ ye bi bɛɛ b'a niyɔrɔ bin bɔn k'a ta bangebagaw ra ka taa bila lojuraw yɛrɛ ra. Paul Sirima y'o misaliya ye. Ka denmisɛn caman bɛ bibi na n'o ta fiɲɛ bɛɛ o y'o kɛ ka concours passer ka kɛ fonctionnaire ye dɔw bɛ yen bololabaarakɛ o ye bololabaarakɛ kalan muso ni den b'o fɛ o lɔnni n'o yɛrɛ ye o lɔnni n'o balimaw bɛɛ ye mun denw ti fiɲɛ b'ora k'o don bololabaarakɛ la éducation yɛrɛ bɛ yen ko inclusive. Wolo kosɔn Sali Sanu b'a ɲini a tɔɲɔgɔnmusow fɛ o kana makɔnɔni kɛ mɔgɔ wɛrɛw bolo. I ka ɲi ka la i yɛrɛ la ka sɔn i yɛrɛ ye ka sɔn i ka lujuratɔya ye ka i yɛrɛ di baara ma ka baara kɛ ka dumuni balo i wɔsi ji la. Muso mana kɛ ale y'i muso bɛɛ ye i kɛra lujuratɔ ye i kɛra fari dafani ye o n'i kɔni ma sɔn baara ma i kɔni na kɛ cɛw ka tulonkɛna ye. Bolotanw sentanw ɲɛtanw bɛɛ kelen kelen jɔyɔrɔ bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔna na. Ayiwa Kadija Handicap International bolola baarada ka sɛgɛsɛgɛli y'a yira k'a fɔ ko Mali, Burkina Faso ani Niger jamanaw kɔnɔna na mɔgɔkɔrɔba farikolo dɛsɛbagatɔ minnu ye kalan kɛ o da ka dɔgɔ kɛmɛcɛ ma i bɛ taa sɔrɔ 3 dɔrɔn de ye kalan kɛ musow fanfɛla la o da ni bele ka dɔgɔ tuguni kɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ 1 dɔrɔn de ye kalan kɛ o b'a yira na k'a fɔ Kadija ko ale bele sirajan bɛ yen k'a tagama. An ka foli b'i ye Sanu Jɛnɛba awa sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni lamɛn Saka bolo. Muso senatolanta ko kun kan farafinna muso kɔrɔbalenw ka Coupe d'Afrique des Nations nata bɛ tan san 2025 Maroko jamana kan k'a daminɛ a juillet kalo tile 5 ka taa bila tile 16 o de siratigɛ la Mali forobatɔn ye degeliw daminɛ bi jumadon in na octobre kalo tile 15 san 2024 stade Mamadou Konaté la don sudalen ka teli Salou Mouseni Mohamed Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ. Balontannaw dɔw bɛ kɔ kan dɔw bɛ sokɔnɔ donc sokɔnɔmɔgɔw a kana kɛ kɔn an bɛ ɲinɛ o kɔ n'o kɛra a bɛ an ka baara gɛlɛya donc mɔgɔw ka kuma don ko ni solila ka wuli i bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ donc a ka kan minnu fana bɛ yan an ka baaraw bolo da n'olu ye pour que an ka se ka équipe ɲuman labɛn ka bɛn ni labɛnw ye c'est-à-dire Coupe d'Afrique don nataw la. Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ y'a yira ko ɲinama kɛ Mali muso senatolantanaw kɔ minnu bɛ jamana kɔ kan VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kala seli don. An ka foli b'aw ye nin ye dansigi kɛli ye an ka bi jɛmukanw na a k'an bɛn waati wɛrɛ. La Voz de América presenta. Hola, ¿qué tal? Desde Washington les acompaña Natalí Salas Guaitero. Les cuento que tenemos el día de hoy en Visión 360.